ana ko kan lajeba ni lameba bela jele biye ikadon alamsaro o biye alamsay ideli goteo ideli goteo ibora la mena la abi wati jambo biye alamsay nga ko ni nyamade ndo misunkoro obi ke sabuye koromro ikado ka lajeba ni lameba bela jele fo o kuma na mimbe talike renouveau akanubo ani akokoro dombo kelengele na bela jele bawo mimbe talike renouveau ikado tele ani radio ani kunafundi gafe a wulika jo ani ikado wala bara munu no lubike la nyini kunti dore ka lajebo ni lambo ko lu wasa o wasa fana kono partenaire kelengele munu be no lu fana ka dana bi da anga fuli belebele buyi kuma ni sanga be zonja munangi son to wala abana odedo kuma jandala wa ikado o kama ambela lamebo la dunia ka fo anyo an la soro ya bi antu ya fo kunungo anda to ko ni antungongo envie mo en jeune mo ko kangana jaja bo akara o isa me a mo ko dete no te envie mo ela angor ngayira ko te ni nyama de ko re balance angor e bi sabu fore o en jeune mo ko fana bi abitukuni on ta to kunya fo ga anya bo se bu bota fota betike mo na fanga fana be clé kamina ko ra te shoka o de do abiko mi contre coup pied asibuye minge manuna mi nyama ni isu fura yo kana bi Antoine ni isu ale be igado muruba kala la Antoine se mekrikela olu bebeti la musa ke meka tama breta obi gana do kene do langulo tsega titega langulo abita kunta de o de azia kafi magisa nugo marhaba family demsenu bashi do kurbashi ti alhamdulillah rabbil alamin sidibe marhaba kurbashi kon dire la bashi foiti mbaya kene bashi foiti mayan demsonga kene alhamdulillah bashi foiti alhamdulillah ko ki tanu ajaranye abenama marhaba aiwa na anda to go ko ma wero bina na yere nana igaro ka fo dandigali chama ndola to o kadara kono ni sofla masafu na yo yamuri adi auma ko kenya anika do galabu do auna bi seta unye kui aumbe o masaba intanundi kada oka ka sabuke ikado ka fo jie dongo do klebo na bi suko ka duguje ni jabaru masaya akinyena e manyo suzu manyenye mbwaye ikanga barika dani ga wale nyumando chamso ba kote ko masami sarati bolo koni do naka hine kono ibi kunja ga barika da na le dafa jila bi kunja ba wallahi abe masa barika da aba akanga barika da awo no te nyewe chamsola abe bo duguje kuma kalaba nga e kashide to donombolo ukara abubuwa kalama ale kasi na kasi to donombolo obe bunya kofo amma balaka ofo ku barika da janjo masa ambega jeka jabaru masa tanu ka wale nyumando ni ka barika da kenen ganya nanya masa bayin tanu rasul bi wale nyumando nyamani kisi baye ka barika da ikado ka fo ka sangane wati barika da do amma saw olu sarata umbulo ko wa yana ngamba ngambla kenayo keneka umbulo fo ku barika da ni ku wale nyumando ka do nyini ufe labanga duwa kuye alibisa ala ku bulu kan shuji ankoro kabana koro bashi ka jiri ke lafiya ula minye ka do munu mbi chenso bamba to bela jele ala ka bada dali no yawye kanumba jama ka foku barkada faso kona ni faso koka ni tuma inzera koroto ni beleke belaje abe kanun ko fo na kuna foni no feta ma fana do ku boku na siri kona anya wasado fasiri sema una o kono kuma ka danda utloka ani ikado unyana dauka janyo masa faso kona ni faso koka ko beni nya kuma ka beni sigiro chuwewe dantu la ala kanuni misa o kuma bismillah daga lebela jele fasiri seben ko ni chama bia akelengele unde sugandira ni ala ka jona ku ga lo nyegele joko nyuma ni nyama da ko nyuma ala ko no ya uyi ka ala se ko nyuma ala ko no ya anyere uyi anga ngana obe dibila suya ko latigi ni ga sujuru tiku ka mabe ka chari o yulu ka bara ala ko no ya ufana bismillah marhaba kro ngafo muru ya fo chugumina mimbe ka do mi nyere kumini ibna suru ya sa ibna nke embu do mi che enkardom mbajide yado mi Ousmane Togo kase sira camarama ni 20 ans nunu mbela jele labe kembe ka labe on sabati de Togo contre ni camara yoro de Ousmane Togo Ousmane fana Togo Ousmane Togo o sa be millier de labi ka camara o mana nyama ya so fana fulenko ka fo bela jele radio partenaire antis nyine antis sege ikado fana ka bunya barika da be fo ku bela jele wala nyimando gafo olu kono kunga kibara be ya fo chugumina itamine aya
Koromro i ka do Nouvelle Horizon ne be mbulu mono ba no fe Fatoumata Baba Doumbia fakoli akumambe ako ko min ye Dr Shogel Kukala Maiga ye ka ko ni segira kana i ka do ka fo gouvernement barala nga ko asegile i ka do ko ayi lanyini do fana ke ko wati munu ni ulu ko ni kera akko ko aya nyini ka fo bara munu ni ulu kera o kuma na ko ulu la dakuna kuma ba u ka ke gafe ni ka o ke blangoro ye i ka do ka fo ale bi se ka tafa njonjo ni ko la soro tugumina Nouvelle Horizon Fatoumata Baba Doumbia ka fola ako ko min be Dr Shogel Kukala Maiga kufo denen temene i ka do ko alla jeyara ni chamangu zigimbe ni ka do ngani ya chamon ye walma ni hakilna chamon ye o chima sikado sira soro de ko wele blala ka do Shogel Kukala Maiga ma kan nana ni kan idangoro bachuku ka do ka fo min be moko daganda ere ni ko kufo angora ya toy ni ka ke ka do ka fo primatire amanyema kuraye foto go werela ndaran nana dandegele tola ina fo ya ko tugumina romo ka do akoko ukumana bunyama segu kele ko ne ka nyeshi malide bela delema musuma fara achemaka ase gouvernement ma u ikado lu barakela u bela dele sango ka bolo fabba fana ta ka nyeshi Colonel Abdoulaye Maiga ale mi ni danaya dara aka ka do jamana marabayro ne bi kado Colonel Asmi Guta ko fo akoni mbara num bela dele kele ko danaya fana uti kado ka fo koloshi ni ka u bali uri ato aya kanu ka letri ke ne o ye bataki ye ikado Shogel ko abe anyine gouvernement mo fe mawo ma o kuma danna baliyate nga bara yi ane atabulo ani jamana bara na manya ka fo bulu bombe ka di uma u ye bara mununge ni kalu nani ngono ulu kai kado ka fo nyefolu la kuma bakke wa kar kanare chaya ku ka damne page kele ka tabla page sabala dandigeli demodo min forango ninde kundo wa anya keta amaba Koromo Ricardo Fatoumata ya kanto ka fo Nouvelle Horizon kono akoko ni hakilla jinga kanga ke wati mina Shogel Kukala Maiga ikado ka fo ko bana kwani kunye alla sege utukalo kileta samba fla mugan ane fla ikado ko kenya tiglamo ye anyini o kaka ta sege lafien bo yani udo kunga se o ya soro Shogel ye kalota ani naninke ikado ka fo hakilna mirilla jamana la barali ani ikado fere mununi dabali munumbe ke sababu ye jamana sininya sigi ne ka sinzi ikado kalota ani nani ikado ko te wati kunguruni ye kwe oko kungara sababu ye ni ka farko la sege ya ni ko lase ama nyine na afeka ka ikado sege lafien bo ina fo kenya tiglamo uluya alla nyini tugumina ba yi kanto ka beni o wati mini akumana akontara sege lafien bola kalo damado utemene ko ka bui ikado farko ulu kon zigle ni kana ayre saguyala ka kanuna aka sege ni kana aka bara ayabla romina aka ikado talike uka driba ko ko wati mini akon zigira kalo kili duru December kalo wati mina Shogel Kukala Maiga ukumana ani mimbe talika ka ministru la ukanywanyo ulu kunvolo baraw ni ka do bunyama segu kele ko okaye bataki ni ka usebe ka chu bela jelema ka fo ukumana ambe wati mina ko sisan tuma mununu ulu kana ikaro ka fo wati mununu ulu kera ne ko na soro baraw dumbulu dala anve ka taya romro ukuma baraw la kele ye jumenye munde kera mumake ikado madinga jumenye aye num bela jele ka kuma kunda kurunya damado ye gafe kele fla akana tebe sabaka roro ko yisiraw la belebele la kodoni ye ulu be ka sababu ye ne ka don ka fo departement munu ni ka do ka fo chakeda munu ni bara munu ngera ka bedanga mina ana bedanga jumena ubi ke sababu ye anga je ne ka bara ne ka lamono nyonve ba yi kan do ka fo Dr Shogel Kukala Maiga abi ke sababu ye fana mi no bi talike siriya ye ne ka uke ikado abulu koro ko wati mina aye ni gafe ngoni nzebe ya chari ikado ka fo ministru uloni nyanje ka nyunu bela jelefe ka fero ni dabalu tige baraw la kelew ye munye munkera wati kofolena yela ikado ayabla danga jumena ambi janni kan hakilna miri anga nga tolla mono bo tumina barake ikado ka fo o mine kono o ba hakilna nzebena communique nzebena kabla o mine de konnana kambe kuma mina ko sisa mi Shogel Kukala Maiga ka konyo lanyini ikado ka fo gouvernement fe wa ukani bela jele ke ka faranyo ka bebi ikado ka fo yani midi che wala sa uka ikado akubla abulukoro bara ubise ka kura ya tugumina ko bi ka sababu ye ubela dile ka do ka fo ubita danga mina ani sirami nu kanga jako latama nyamve sabu wati munu no tamana ka so alete komoro okmana na manya ku kanga talike bi munu no lu kanga sega telia no priority ko talibe ke uluka telia Fatoumata ikado Baba Doumbia abo Nouvelle Horizon nyedangura aleka fatirini
onyana ikado ko be ken jogola nango ga jeya anga so jeya walo ani jeya tabuluma o fana te gele manyi ne nyana ninte ko jugu ko gele fana ye ko jugu te o ni kasabu ke nanzaro re koti ko la confiance n'exclut pas le contrôle voilà mble matale ko la nyini roni fam ko yemi nyero ka deme bega yeni roni gele fam ko nanzaro be no fo me yoro owo dana yati yaf mala ko sili bari tinyere la wa kolosili re fana te ko jugu fana ya re be ke tugo muna romro odeni wa kolosili re fana te ko jugu fana ya soro gasibi mami fambe awo na to takele ni kasiti mami fambe kolosili kama na gwanga mangangi soro ayabada ofende amadabo kama fiu ani katere re nuvo maleta ni ani katere re nuvo ta mi ka do best ale fana kembe kai ka do eklola kuma manvo anye bituguni sabu fe do be ajatike boyana amana mashibai oye jumenye anga ka do mi nye kai re chake da soro busumba wi ko lutume fe kai ka do uka bara blakui jumado ku kumbe fenga dugu muluku de akumbe jamana muluku de cherla ajatike boyana de olu ka ko ka gelen ko sebe ka gelen ujoda ka bongui ka gelen kenyere ye fora ngabe ko ina de ko ngabe ko ina ke ngabe ko ina parce que na unde ko jeya ka ke afana bikew o me o jeya fana mana ke kuma mana ke ka ke kele ngala nyini do kele do abela jesa no be nyake no te otse ka ke kele ke ko ina amanga nga ko ina ai afana tede anga fe do chefo nyo anga fe do chefo nyo awo sabu koti la kwanza de ma ukote ko chefati jirani shekli machi umafoa ni yeshekli fana keto ka kungulo soko jamba do be jamba be wo gongoro ni zemi son rala emne ma fore anna na sro ni bifo anna na sro bifo brava sabu dogo ya ko bebi babulo gara balawe ka sura ka kumate amagla mana naye anna sro bifo atale kwa bifo ibaya latike ko kachangui wakuna tuma mana sewa wanafro ko je yake nafro ko je yake jamana dombe kule jamana demu numba ko je yake de nasira uire ma o brother économique kele no ko doga ya fumala kurati kala million temps ani kononton juru de bala ya to ala idemna bo ebsu go famtu famu ya mandide ga soro boso soro be ga so fana be ga jamana busho soro re fana be ga yele afuna ga kele de amutanai janyo masa kumana ko minye ka do ku ye garsiga disiki ga kuma ma minye ka do anga ke re chake da maumunu ngoku be jamana re muluku sini jumado kumana ka sabuke mami mbe omnene do ko do berela no luka manye mai ko isufu bachili akaja minye ka do ke re ko secteur privé olo tunye ka do bara bla bolo da ko grève u ya sonzori folo yani wati che ka garsiga disiki ga kuma ma minye ka do grève ngumina ke sini jumado akaja jamana ere ka anyomne musaga ko ni nakuloko tasirala ani sani fere ni julaya hukumu konna la fe mi jamana mi muluku wa vantan nani bela jele ulu tuyeni ngani yasiri nga uya sonzori folo ka garsiga di igado siki ga kuma ma ka sabu ke ni gouvernement ga wuli ka joye senateli yala akaja bi ala musa doina akaja ku ubna bwa uya bwa ma folo okuma ko mi yesiki ga kuma e uni gouvernement no bulo da ka beni bidoyi janyo masa minyebe ya ka ketai ni atiene nyina amijigila ko ibi fere ka glan o de kan ni desera fana mbodo awoke ni ko gelen tew na ya soro ko ma elementi mama kono ko nunti ko gelen wallahi ko gelen il dit sauf la masaka sira do jele ni mani fi re ka tasira do anya sharia o de sigi ko laje no bolla mami ga o manka ko akoka chankwa wala janyo masa ambete meni kulafoni mi ka do ko kuye baga ke julaw ani ka do kenyere tigila maw nango amolu ko fo ka do munumbe wuli ka joke kataga sigi julaya ke ka do siraboka ko transport ani ka do atabulu to fenfe kumbe mi me julaya ko fo ko abela jile tumina bara joka beni juma donye okumana mashiti barake jamana siligi nani bela jile na ka sabu ke fe mi ku ka manyema minene ndo ni ko do berela kritigila maw ulu ka buluka o jonye ko chambre de commerce et d'industrie du Mali o manyema isufu bachili ikado bachili ko kumana ko anaje ngoma nyon flower be bulula akaja ko gouvernement ko o ikado isendo klo na koi gouvernement donze minta ku segere o de basigi anisigi ga kuma donze nye mugujugo mi ku labene do jikera tona amma se ka peremble janyo masa ibai ka fo ko ni kuna fone munun lasira ufe ko haklinata ko gouvernement ye uwele ko kumana ko minye kado akomata ka dange
sigi ka kuma o dagale ale bi o fana y'u ka baara bila sonzori ka bɛni gouvernement ka o laɲini ye ka garisiga de sigi ka kuma ma o kumana k'u bɛna taa ta dɔ ɲɔgɔn da ɲɛŋwɛ tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca hakaja k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka ko dɔ ka bɛn o kan jamana bɛ lahala min kɔnɔ n'o ye gwɛlɛya ye dɔ fara dɔ kan k'o b'a bugun dɛ o fɛn wɛrɛ man ka fara o kan n'a ma dɛsɛ fiyewu ko sabu ni ninnu ka kɛta kun bɔra a sira fɛ k'a kun bɛ kɛ gwɛlɛyaba ye jamana ni jamanadenw ma wa kɔlɔlɔ fana barika ka bon n'i ye jateminɛ kɛ kunungo wulakile waatiw la ka bɛn ni kunungo araba ye janjo masa min y'u ka maa ɲɛmaw ye julaw sɔrɔ bosonbaw ani k'a dɔn k'a fɔ kɛnyɛrɛ tigilamaw ta ka segi julaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka maa ɲɛmaw damantan farala ɲɔgɔn kan o kumana i k'a dɔn k'a fɔ ka fara jɛrɛba kɛ o jɛrɛba min n'u b'a fɔ ko assemblée générale o min kɛra a kun ye ka kunnafoni di u ka tɔndenw ma ani maa ɲɛma tɔw ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn sini juma don o koɲaw taabolo la hakaja ko k'a dɔn kɛnɛ ka ɲi sa ni kunnafoni duman in nin fana bɔra ye ka da maaw tulo kan ko kumana baarabila ko o min kun fɔra u fɛ n'u ka maa ɲɛmaw kun y'o fari da k'u b'a ɲini u ka tɔndenw ni ka maa ɲɛma tɔw fɛ u k'a sonsori fɔlɔ u ka garisigɛ de sigi ka kuma ma k'a sabu kɛ mun ye ko min ye fangabulon ɲɛma min seginna ka na ko Choguel Kokala Mayiga k'ale ye i k'a dɔn k'a fɔ i sen don dɔn na ka ninnu wele ka basigi o kuma f'u ye wa ka a bɛ jɛrɛ boloda joona yaasa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ ninnu ka laɲini na sigi ka kuma ko o ma fɛn min dilan ko fɛn wɛrɛ t'o dilan o kumana ko min ye sigi ka kuma ye k'o bɛna kɛ nin ko in fura ye a ka kɛ sababu ye ka jamana bali i k'a dɔn gwɛlɛya wɛrɛw sɔrɔli la nafoloko sira fɛ ka tɛmɛ i k'a dɔn gwɛlɛya minnu b'an kan nin waati in na o tumana min ye o jamakulu ye u y'olu labɛn a dɔ maa ɲɛmayale awa i k'a dɔn ɲɛnatigɛ u y'ale sugandi k'a kɛ i k'a dɔn ɲɛminɛ bere maakɔrɔ ka ɲi warasu ɲɛma ale ka kɛ ni jamakulu o ɲɛminɛ bere ka taa i k'a dɔn fangafurancɛ fanga a fangabulon maa ɲɛma fɛ yen n'o ye premier ministre ye o bɛna kɛ ka bɛn ni bi alamusadon ye bi alamusa in na sa u ka kunbɛn kɔnɔna la i k'a dɔn délégation ba min bɛna taa n'a ma ɲɛ ni gouvernement u bɛna sigi ka kuma k'o bolo da gouvernement a bɛna tiɲɛ diw ma ka bɛn n'u ka fɔta ye wa ayiwa ko a ka ja ko ninnu fana ye mun fɔ k'olu ka laɲini tun ma dabɔ gwɛlɛya wɛrɛ kama a ma dabɔ i k'a dɔn k'a fɔ kojugu wɛrɛ kama wa olu m'a fɔ fana ko ka maa nɔminɛnen kana bila kiiri sira kan ko a donnen min don bɛrɛ la u k'a bila ka taa yɔrɔ la nka a ka to kiiri ka kɔlɔsili bolo kan o kumana nka a ka taa ka lafiya yɔrɔ la ko sabu i k'a dɔn a filɛ yɔrɔ min na o de t'olu diyaɲɛ ko ye o kumana k'a don bɛrɛla in de wuli ka bɔ yen nka olu ma ko ka nɔminɛ wuli olu yɛrɛ tɛ se k'o bali fana kiiri ka taabolo k'a fɔ ko kiiri fana t'a ka baara kɛ nka min ye olu hami ye k'u ye ko in kɛ ka da o de ka mandat de dépôt ko in dɛ k'a tun b'an ka minɛ a nɔgɔnin fɛ ten o kumana k'u ye nin fɔ k'u ni gouvernement u bɛna taa sigi ka kuma u bɛna fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ cogo min na nin ko in bɛna wolo gɛlɛya min na an bɛ se k'o basi ka kɔn a kɛ don ɲɛ premier ministre k'ale kɔni bɛna ninnu ladanganiya k'u lafaamu ayiwa ka i k'a dɔn hakili latigɛ k'a fɔ k'u ka laɲini a bɛ kɛ u ye hali n'a ma k'u ye a na ta ba la k'a kɔni ka i k'a dɔn sigi ka kuma kun ye o ye bi ani ninnu ka kunbɛn u fana ma baw ma u bɛɛ lajɛlen y'u ka garisigɛ di sigi ka kuma ma baarabila min ni o ye grève ye u y'o sonsori fɔlɔ kumana ko fɛn min ye k'a dɔn ɲɔgɔn ye o kɔ o mana min jira an na u ni gouvernement ka bi ɲɔgɔn ye k'a kɔni kun ye an kana bi gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ nafolo ko ni sɔrɔ sira fɛ jango kɔlɔlɔ wɛrɛ ka jamana ni jamanadenw sɔrɔ o tɛ fan fila si diyaɲɛ ko ye o kuma bɛn bɛ kɛ nin ko in kan hakaja n'i ye jamana yɛrɛ lahala ta k'a lajɛ sisan maa man ka foyi kɛ tuguni min bɛ gɛlɛya wɛrɛ se jamana ni jamanadenw ma BSD ale ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bidon bɔli don u ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ in hakilila o ye kɔrɔfɔ la koloma o y'a la koloma yɛrɛ de na u ko kɔni u ko ten k'u m'a fɔ ko kiiri ka nɔbila olu m'a fɔ a ka kanabila nka mandat de dépôt in u k'a bila ka taa a ka taa lafiya yɔrɔ la awɔ o fana ka kan o tiɲɛ yɛrɛ la bawo ni maa ye kabilatigi et puis n'i ye niveau dɔ fana jamana ko la i ye jɔyɔrɔ dɔ fa jamana nka o fana man kan ka jɛya bali dɛ ayi a tɛ jɛya bali dɛ u tɛ se k'o bali man kan ka y'a fana fanga influencer walima ka justice influencer ayi o tɛ ɲɛ dɛ parce que an fana n'an ko tiɲɛ yɛrɛ la jɛya ka kɛ awɔ kiiri ka to a ka kanabila kɔnɔ a tɛ se ka to y'a fana la sɛsuɲɛnaw ni basuɲɛnaw dɔrɔn ma dɛ ayi dɛ
pigeon suena joda ka olu joda ka dogo ya fa miliyari cili wala kula aka lajɛ de yala min fɔra tiɲɛ do wa ani minnu bɛ kabi téléphone Nokia 1100 ninnu ko la o dɔw bɛ yen nɔ kabi 1100 dɔw bɛ yen fo bi nka dɔw kɛ bɛ ka Mali yɛrɛ miliyari ni 100 miliyari dun olu tɛ yen. U ka gɛlɛ dɛ u fana ka gɛlɛ milisan téléphone ni suɲɛbaw bɛ yen olu bɛ datugu miliyari 100 miliyari dunbaw tɛ yen olu bɛ bɔ yen u ka gɛlɛ an ka taa kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa min ye nouvelle horizon ye an bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ vérificateur général la ale ka rapport o kɔrɔfɔ kuma tɛ ban miliyɔn 154 Gawo commune urbaine na k'o fana cira wara kula o de y'a tun k'i ma ko n'a fɔra k'an ka jɛya kɛ a ka jɛya bɛ kɛ sanfɛ de. aw bɛɛ ta mankan ka ca Gawo mais anw de b'a fɔ ko ko ka ca dɛ ala ka nɔgɔya amin i ka dɔn min bɛ Baba Danbele kofɔ ale ye sɔni sigi vérificateur général ka rapport min ni o labila la ni waati laban in na diɲɛmaa ka kɛ a seere ye a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ bureau de vérificateur général ye k'a ye taama boloda ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ Gawokaw olu fɛ yen nɔ i ka dɔn san 2020 ani 19 20 ani 21 i ka dɔn ko nin waati ninnu bɛɛ lajɛlen faralen kɔ ɲɔgɔn na min bɛ bureau de vérificateur général la ni k'ale kofɔ o k'u taara bɔ ni jaabiw ye jaabi minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ majɛngɛ ni ka o kofɔ o majɛngɛ dɔw bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ miliyɔn 154 kɔmɔrɔ k'o kɔni ye majɛngɛ min yera Gawo a commune urbaine na i k'a dɔn a mara kɛcogo o la parce que i b'a y'i kanto k'a fɔ hakilila jiginna ko Gawo commune ye commune kɔrɔba ye kabi i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ tali kɛ san caman na nin yɛrɛ mara kafo in ko a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ taa ni ka segin ni ka o baaraw kofɔ o k'i b'a ye k'a fɔ loi min ni a bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ loi 96/059 min taara kabi san 1996 min kɛra sababu ye k'a dɔn ka commune dɔw k'olu sigi sen kan ko Gawo commune a bi i yɛrɛ ye o kɔnɔna na ni yɛrɛmarakafo min filɛ k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛmarakafoba k'a dɔn jama ka ca a kɔnɔ kosɛbɛ nka mara min n'o ka kan ka kɛ a kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ mara kɛcogo la ko majɛngɛ dɔw kɔni yɛrɛ vérificateur général ale fɛ o ye musaka minnu kan ka don ani musaka minnu ni olu kan ka bɔ jamana yɛrɛ fana b'i bolo bɔ musaka minnu na ni k'o di conseil communal ma n'o ye maire n'a ka jamakulu ye olu ka san ka don i k'a dɔn k'a fɔ jamana walima sigida denw olu ka maaya n'u ka yiriwa hukumu kɔnɔ cogo min o ko majɛngɛ ye bɛ o kow la miliyɔn 154 o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲama tunnen don ɲama fifalen don an bɛ waati min na ko sisan sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni kɛra k'a dɔn san 2019 20 ani 21 san 3 kɔnɔ miliyɔn 154 vérificateur général n'a ka jamakulu ye jate min minɛ ko k'a sɔrɔ Gawo commune k'a dɔn k'a fɔ communew la belebele dɔ don bawo i k'a dɔn k'a fɔ kin 7 bon nka k'i 9 n'o ye Gade ye Farajere ka se Aljaban Banjama ani k'a dɔn k'a fɔ Julabugu o fo ka se Sane ye ani Sosokoira ani min n'o bɛ tali kɛ Bulkinje k'a dɔn Château ani Jijara nin bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn yɛrɛmarakafo kofɔ minnu bɛ i k'a dɔn Gawo commune kɔnɔ wa jamana ye musaka di commune 102 ma n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ musaka ye o kumana baara boloda cogo ye k'a fɔ gɛlɛya minnu ni olu bɛ aw kan aw ka fɛɛrɛ kɛ walasa o gɛlɛyaw fura ka se ka lasɔrɔ o la u k'a ma ko projet de déploiement des ressources de l'État pour l'amélioration des services et de la riposte locale n'o ye i k'a dɔn waati la covid bana ye i k'a dɔn jamana a lasɔrɔ o covid bana musaka u k'olu dɔw fana bolo bɔra o kan jamana fɛ ni k'a du kominiw ma k'a fɔ aw ye a fɛɛrɛ kɛ magban minnu ni gɛlɛya minnu b'aw ka yɛrɛmarakafow kɔnɔ aw de ye sigida maa ɲɛmaw ye aw y'a lajɛ musaka ninnu kan ka taa yɔrɔ minnu na nka dalilu ka di ni a ye o de k'a dɔn ko dalilu minnu ni olu kan ka lasɔrɔ i k'a dɔn min bɛ bureau de vérificateur général a ka jaabi bɔlenw y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn min Gawo a commune i k'a dɔn musaka minnu n'olu kan ka se ka ta ka ɲɔgɔn na miliyari 1 ani miliyɔn 494 k'a bila miliyari 1 ani k'a dɔn miliyɔn 200 ani 56 ko b'a ye k'a fɔ majɛngɛ min bɛ donna o la a bɛ miliyɔn 154 de kofɔ i k'a dɔn k'o taatɔ filɛ nka min bɛ tali kɛ vérificateur général yɛrɛ n'o bɛ an karamɔgɔ Sanba Alimudu Babi kofɔ k'a sɔrɔ olu ye bilasiralikan caman kɛ yɛrɛmarakafo maa ɲɛmaa ninnu ye mara kɛcogo kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na n'aw ye jamana dugukolo n'o ye dugukolo min n'o ye terrain n'o feere la jamana ta sɔrɔ ye mun ye kɔrɔbɔrɔ k'o dantigɛlen don o tɛmɛnen
ka bui min bi tali kɛ vignette n'o fana feere la jamana bi mun sɔrɔ o fana dandigɛlen don min bi tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ baarada o baarada olu bɛɛ lajɛlen kumana k'a bɛɛ lajɛlen dantigɛlen don ko hali a ɲini k'a fɔ u bɛ maa minnu sugandi walasa ka k'u ka régisseur ye u k'u bila u k'u kalen k'u siɲɛ k'a dɔn jamana a sariyaw olu la ko min ma prestation o t'a bali hali ni ye dɔgɔ y'u bolo dali kuranɛ kan k'u kale u b'a manger a bɛɛ n'a la cɛ o t'a bali dɛ a cɛ m'a f'i ye kalikanko tɛ o hakili sɔrɔ dɔrɔn de don prise de conscience dɔrɔn ye ni fura in ye tiɲɛ yɛrɛ la n'o tɛ hali n'i ye bibulu n'ale kuranɛ d'u ma k'u kala a kan u b'u kala a kan o don kelen u bɛ mansima min kɛ o ka jugu n'a bɛɛ ye an ka taa on tend vers être un pays ingouvernable alors a bɛ gouverner dɛ nka a tɛ gouvernement ɲɛkumu kɔ dɛ ayi basi dɛ a bɛ gouverner mais nin tɛ kabako ye kabako kɔni don n'i kalina ko la misikɛnɛ jamana kɔnɔ ni miliyari ni miliyɔn tɔgɔ fɔra i b'a fɔ ko ayi k'i taamatɔ n'a bɛ bɛn i yɛrɛ dabali de b'i ban diɲɛ don ko don i b'a i bɛ sa ta k'a yɛlɛma i yɛrɛ tɛ miliyɔn kelen yɛrɛ hali a kurulen dɔ bolo en plus fɔ trésor tɛgɛ ka d'a kan i b'a fɔ mais dɔw de b'a fɔ k'u b'a susuwara k'u la Kɔrɔmani k'a dɔn ko kama vérificateur général la k'ale ka jateminɛ i k'a dɔn a bureau kɔnɔna na min bɛ tali kɛ bilasiraliw la u bɛ o kɛ collectivité territoriale ninnu ye ka ɲɛfɔli k'u ye mara kɛcogo minnu bɛ yen jamana ka halala ni jamana ka kan ka nafa min sɔrɔ i k'a dɔn tulo man kan ka kɛ u la dɛ nka yɛrɛmarakafo maa ɲɛmaw hali n'a sɔrɔ n'u ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaya sɔrɔ u bɛ danayaba min lasɔrɔ kɔrɔmani ko a caman bɛ yen ko o kuma ko u tɛ i k'a dɔn baara kɛ n'a kɛcogo ye dɛ k'e k'a ta k'a jateminɛ miliyɔn 150 miliyɔn 4 ani n k'i ɲininka i k'a dɔn 170 n'a kunkanfɛn kɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ka ci wara kula yɛrɛmarakafo commune i k'a dɔn a maaw fɛ o kuma k'o ye gɛlɛyaba ye vérificateur général k'a ye nin gafe in ni k'a ta k'a bila procureur min ni o bɛ procureur min filɛ commune 3nan n'o ɲɛsinnen don an ka jamana musaka ko i k'a dɔn pôle économique o ɲɛkɔrɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw bolo da nafolo minnu n'a filɛ nin ye n'u cilen filɛ wara kula k'e k'a lajɛ jamana tun ka kan ka musaka min sɔrɔ dugukolo feerelen kɔ Gawo o tun ye miliyɔn 56 ani 100 n'a kunkanfɛn k'o cira wara kula min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ marché n'o ye sugu minnu bɛ di sugubulon minnu kɔnɔna na miliyɔn 4 ani 100 n'a kunkanfɛn k'o fana cira wara kula o n'a ɲɔgɔnna caman i k'a dɔn k'o kɛra sababu ye bi min b'i k'a dɔn k'a fɔ vérificateur général ni ka rapport k'u y'a ta ni k'a mɔlɔngɔtɔ ka n'a di i k'a dɔn k'a fɔ pôle économique la olu ka sɛgɛsɛgɛli baara tɔw olu kɛ sabu ninnu ye i k'a dɔn jateminɛw ye ni dalu n'u taara kiri la ni dalu jɔnjɔn wɛrɛ kɛra u bolo min bɛ kɛ sababu ye o kumana k'a fɔ min fɔra a jatu filɛ a donna nin da fɛ a fɔra a banna n'o ma ye sa u k'a bila nɔ la dɛ en tout cas o de la ma belebele kunkɔrɔta ni juguman ye Ala ka hinɛ Sumi champion na u bɛ fanga ɲini yɛrɛ kofɔ la kuma mɛ a ko n'ale kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye k'a bɛ vignette ko yɛrɛ dabila ko kun t'a la ja a kɔrɔ de ye nin ye a bɛ ka feere an ma ka manger ja fanga t'a sɔrɔ gouvernement ta bolo ti d'a kan a ko kɔni non ale kun k'a dabila kelen bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la nka an bana k'a d'a ma a fana ma se k'a dabila bilen Ala k'a da yɔrɔ nɛma jɔn masa an tɛ taa sugu la an ka taa jɔ a la waati nana ne ka sɔrɔ ka segin ka na aya Kɔrɔmuru an taara jɔ a la ka na awɔ bi ta teliyara dɛ bi ta sɛbɛkɔrɔ teliyara ça fait sugu marché ba tɛ yen sisan de o de don Ala ka garisigɛw foni Ala ka garisigɛw foni sugu marché tɛ yen dɛ ka jɔdi jiri kɛ sɔrɔ o la amina ya Allah ko tɛ an bɛ tilen ka yala an marchandise filɛ mais a sanni ma nɔgɔn quoi an kɔni bɛ taa ɲɛ damu kɛ ɲa mi yala buruburu ko ngɛmɛ baara ye dɛ mais affaire dɛk na wolof la hawla a ɲini ka sɔrɔ sɛbɛ cɛ caman don ka taa se t'i ye koyi dugu jɛra kuma dɔw ka 400 dafalen to kun yɛrɛ ye tanu belebele ye waati dɔw ali bi Ala k'an sutura k'a sɔrɔ saya ka sutura tɛ wa Ala k'a ban k'a sɔrɔ an ni mɔ k'a ban sira ye dɛ k'a sutura k'a sɔrɔ saya ka sutura tɛ e ɲɛ bɛ diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen in na ani lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen so fila masa ka an ta sɔrɔ nin bɛɛ lajɛ anw ta ka ye nin bɛɛ la a se b'a ye awɔ n'Ala sɔnna n'o tɛ e ɲɛ b'a la a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ tɛ lafiya so ye o de la kaba an mana u b'a fɔ ko diɲɛlatigɛ tɛ batigɛ ye baasi tɛ o fana k'i bɔ yen diɲɛ gɛlɛya yɛrɛ o kɛn bɛ forobabana de ye diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen na n'o nana sɔrɔ dakun bɛ maa min dala ka kɔrɔ yɔrɔ i ta bɛ k'a la masikɛti ye o kɔni ye masikɛti de ye an b'o dakun de la Ala k'an bɛn sababa ma a ka lasegin k'an bɛɛ lajɛlen ye ka faamuyali d'an ma ka faso kumabɔ dusu don an na wa n'an ye faso kumabɔ an yɛrɛ bɛ kumabɔ dɛ awɔ an bɛ kumabɔ Ala ka limaniya d'an ma sɔrɔ kɔni o caman bɛ Ala bolo a tɛ foyi k'a la Ala tɛ foyi kɛ buruburu la o dɔw bɛ na a b'a suru an gafa an b'a yɛrɛ ɲini o se b'a ye kana siga ni maa ko don siga o la Ala ko kana siga dɛ awɔ tiɲɛ yɛrɛ la a don dɔw ma nɔgɔ dɛ masakaru n'aw tɛmɛna u ka cɛya y'a sɔrɔ wa
jɔn y'a di wallahi daba ale kelen de tɛ ale bi a taara wa a bɛ sunɔgɔ wa a bɛ jingo e ɲinɛ k'a ɲinɛ ne kɔ wa a ma ɲinɛ an si kɔ ayi kana siga a ɲɛ b'a ka danfɛn bɛɛ a ɲɛ b'a ka danfɛn bɛɛ la nka bɛlɛni turiya ka segin k'a turiya ni ta dɔ sera ala ka turu teliya a bɛ kɛ kana siga bisimila janjo musa soit de mogo on est affaire de buruburu la cɛ don dɔw ma nɔgɔn dɛ n k'a bɛ kɛ i n'a fɔ f'i ka kuma kelen na kuma kɛ ka munumunu kuma don nin ko in taabolo la n'an ma ɲɔgɔn naani dɔw bɛ gere falen koyi an ka ɲɔgɔn naani awɔ an ka ɲɔgɔn naani o tɛ gere falen bi yaala koyi hami ma ɲi dɛ wa maa ye hamina ko man n'i kɔ i si dilan na si ɲɛna dagalen dun ye koyi i ɲɛ tɛ tugu dɛ wa jagoya baasi tɛ ala k'an ta kan amina ya Allah bisimila janjo na histoire de Bamako ta min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO a ye bagabaga bere sankɔrɔ ta tuguni k'a na ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ ko ni CEDEAO y'i farati nin kelen na wa malo na segin fa a bolo wa kun na sulu a tɛ wuli tun ko sabu a bɛna kojuguba de k'a yɛrɛ la min ye Elaji i k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Gaba ale ye nin fasiri histoire de Bamako kɔnɔ bi a ko min ye i k'a dɔn laɲini o kɛra CEDEAO maa ɲɛmaw fɛ o kumana k'u bɛ fɛ k'u sen don fɛn na i k'a dɔn u sen don ko tɛ min ye fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye ŋaniya siri k'a fɔ ko ni wolomasiri tabaw ko ni olu ma bila k'olu na ɲangili ta ka Mali sɛgɛrɛ ko ni wari mercenaire minnu minɛnen bɛ anw fɛ yan nɔ janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko CEDEAO k'a ka nafa jumɛn bɛ k'i sen don kɛlɛ la k'a kɛ fankelenma ko ye a ka nafa jumɛn bɛ o la ka dɔ lafasa dɔ kan et puis jamana ko yɛrɛ barika ka kan ka bonya maanifinkow ye ale ka ko tɛ nin ye yɛrɛ janjo an bɛ don kuma kɔnɔ fɛn min ye CEDEAO ye ko min ye i k'a dɔn wolomasiri taba 46 mercenaire minnu minɛna kɔnɔwari jamanadenw n'u minɛna anw fɛ yan Bamakɔ i k'a dɔn juillet kalo tile 2022 san ko yala k'u dadonna kuma bɛ nin na ka taa se k'u bɛ ɲangili ta Mali kama wa o kumana k'olu y'u ka fan sugandi de wa u ye kɛlɛ minɛ fankelenma la wa ko ɲininkali k'o kan ka kɛ ko bɛɛ de bɛ ka nin ɲininkali k'i yɛrɛ la bi ko n'i ye sɛbɛn in kɔnɔ kuma ta k'a lajɛ ko CEDEAO k'ale bɛ fɛ k'i sen don nin ko la k'a yɛrɛ mangoya tuguni ka dɔ fara a ka kumasulu ni malo kan haka ja ko olu ta kan ka kɛ mantun ye ko in daminɛ ni bi cɛ u kun y'u da globaranin sigi k'o de kun y'a fura ye ko nka ko min ye i k'a dɔn kɛlɛɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye i k'a dɔn dɔ lafasalɔ kan i k'a dɔn fan sugandi o fan sugandi k'o bɛ e ŋaniya ni diinɛ ko fɔ haka ja min ye i k'a dɔn ko nin ko nin ye jamana fila cɛ ko ye tɔn ka ko tɛ nin ye wa tɔn ka taa sira fana tɛ nin ye ko n'i y'a jateminɛ jamana fila cɛ ko min y'a bɛɛ lajɛlen ye e ka tɔndenw ye i bɛ fɛn de fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ basigi bɛ se ka na cogo min jisuma bɛ se ka k'a fura ye cɛ kuma fɔ e ka kɛta de y'o ye nka fan sugandi dɔ kan k'o ma fɔ ni gɛlɛya donna CEDEAO jamana fila ni ɲɔgɔn dɔ tiɲɛ don CEDEAO kan ka wulikajɔ kɛ nka wulikajɔ o bɛ kɛ mun kama ka farafarali k'o ɲɛsiranya i k'a dɔn a bɛ kɛ o kama k'o fana bali o kumana ko min ye a bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ de tigɛ kɛlɛɲɔgɔnma fila bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min u bɛ i k'a dɔn ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ cogo min jisuma bɛ se ka kɛ kɛlɛ in yɛrɛ fura ye cogo min ko CEDEAO ka baara kɛta de y'o ye ko nka ko CEDEAO kana i da don kuma la a danora kuma to min ye nkaba fura ka bɔ baden d'a ma sɛ daga dɔgɔ buru fiyɛ la CEDEAO ka malo i k'a dɔn ko nin y'a tile bɔlen ye o kumana ko u bɛ ka dɔ de bato u bɛ ka maa min bato o ye i k'a dɔn u ɲɛminɛ bere ye o tɛna k'u ka kalifa ye sa wa o kumana k'u bɛ k'o de bato k'o ŋaniya de waleya n'o tɛ u tɛ sira kan u tɛ tiɲɛ kan u tɛ sariya kan u ka ko tɛ nin kiiri ye ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn CEDEAO ye k'olu ka kangari siɲɛ Mali ye ko yanni i k'a dɔn kalo kura nata cɛ k'anw ka wolomasiri taba mercenaire minnu minɛnen don an fɛ yan k'an k'olu kana bila haka ja ko CEDEAO ko ne ɲɛna u ka baara fasiri kɛbaa ka fɔ la k'u ka baara kan ka bɛn musakako ani julaya jamana fila cɛ taa ka segin ani k'a dɔn a nafoloko taa siraw ma sɔrɔ sira fɛ cakɛda baw olu sira fɛ n'o ye industrie ye taa ka segin o siraw fɛ kunnafoni carini sira fɛ min ye ndiko ye n'o ye énergie ye ka taa se cike ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko ani k'a dɔn ala yɛrɛ ye an sɔn nafolo minnu na n'o ye k'a dɔn dugumafɛnw ni sanfɛfɛnw ye olu fana bɛ se ka baara cogo min na ani k'a dɔn julaya yɛrɛ ka sabati a tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ nin kulu kelen in na n'o ye an jɛlen don nafolo kulu kelen min na ko CEDEAO ka baara kan ka kɛ o de ye seko ni dɔnko olu sabatilen a jamanaw kɔnɔna la ani k'a dɔn jamanadenw yɛrɛ ka lafiya ni basigi bɛ se ka sabati cogo min ko nka min ye kɛlɛ ye o t'a ka sira ye u tɛ wolomasiri tabaw ye kiiritigɛlaw tɛ kiiritigilamaw fana tɛ o kumana ko nin ye kiiri ka taabolo ye
ye ni ye jamana fila cɛ ko ye filaninw ka kɛlɛ ko jɔn de bɛ fa dɔ sugandi ka dɔ to yen i bɛ kuma u cɛ de basigi bɛ se ka na cogo min na ko nin ye jamana fila ka filanin kɛlɛ ye o kumana olu kan ka fɛɛrɛ ni dabaliw de tigɛ basigi bɛ se ka na cogo min an bɛ ɲɔgɔn faamu cogo min ni ka ɲɔgɔn mago to o kumana k'u ka ni jɛkulu in ko n'o ye CEDEAO ye ko n'a y'i da don kɔnɔwari mercenaire maa 47 ye kungo la k'a bɛ ɲangili ta ka Mali sɛgɛrɛ bɔnɛ k'a sanni ka b'u ɲɛ na u ma sigi ni min ye k'u b'o de y'u ɲɛ la CEDEAO ko yɛrɛ a dɔ ta a tɔ de da bɛ walo sen yen k'a sababu kɛ mun ye ko Mali i k'a dɔn a balala anw na Malidenw sigilen ye mun mɛn k'u ka jɛrɛ balalen bɛ Abuja ko i k'a dɔn décembre kalo tile 4 an y'an sigi ka jɛrɛ in kunnafoni kɔnɔ o kumana min ye kunnafoni ye an balala ka mun mɛn ko CEDEAO jamana ɲɛmaw min ye i k'a dɔn ciden ninnu ye k'u farala ɲɔgɔn kan ko k'u kantigɛ da jira Mali la k'a jira k'a fɔ ko mercenaire 46 min minɛnen don anw fɛ yan ko k'olu kana bila yanni janvier kalo nata cɛ ko n'o ma kɛ fiyewu k'olu bɛ wajibiya ko ka ɲangili ta ka Mali sɛgɛrɛ olu bɛ wajibiya ko k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o mercenaire ko la ko CEDEAO k'a bɛna yɛrɛ malo ko CEDEAO bɛna yɛrɛ lebu tangani tɔni min b'a kan k'a bɛna birifini wuli CEDEAO a bɛna a ŋaniya n'a diinɛ tɔ da kɛnɛ kan k'a fɔ an bɛ maa ko de la nka an tɛ tɔn ko ni jamana ko la ko maa jumɛn min bɛ a bɛ anw ni min cɛ n'o y'u labɛn k'u bila yɔrɔ min u b'o baara de kɛ k'u bɛ ka o de bonya nka u tɛ ka i k'a dɔn tɔn in sariya ani tɔndenw ka taabolo a tɛ k'o bonya jamanadenw k'u tɛ k'olu bonya ko n'o tɛ ko CEDEAO man k'i da don ni kɛlɛ in na k'a fɔ k'a bɛ i k'a dɔn jo di jɔ ma ka dɔ jalaki k'a fɔ ko mercenaire tɛ mercenaire don olu tɛ kiiri tigilamaw ye tɔn de don an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn min na wa n'a i k'a dɔn kɛlɛ donna tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ fɔ k'o ban yɔrɔ de ɲini ɲangili ko kuma t'o la k'u ye ɲangili kun fɔlɔ min ta k'anw sɛgɛrɛ o faamuyalen kun don k'o kɛra nafolo ko ani sɔrɔ ni sɔrɔ malo sɔrɔ nasira fɛ taa ka segin koɲɛw fɛ k'u y'u seko damayira k'o la malidenw y'o ta ni lemaniya ye k'u ko adisi da o la ka fasoden ɲumanya kɛ k'o mamu u tɔgɔ la o kura anw na o fura anw na ko nka u bɛna min ta sen o t'u ka sira ye wa anw tɛ faamuyali sɔrɔ o la sabu u ka ko tɛ o ye nafolo ko sira fɛ n'u y'o ta o kura anw na nka mercenaires ka dossier n'u bolo turaw la k'a ka kalan dɛ a ka kalan dɛ n'u ko u bɛ ɲangili fana ta ka Mali sɛgɛrɛ ɲangili bere a bɛ yɛlɛma ka pɛnpɛrɛw yɛrɛ kun ka sababu kɛ mun ye ko malidenw yɛrɛ dun bɛ yɔrɔ min kan bi an ka bɔ CEDEAO la o ye kelen ye ni CEDEAO yɛrɛ bɛ k'o sira siɲɛ anw ye o kumana k'u bɛna o baara boloda k'u b'o ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ u tɛ tigɛ u yɛrɛ la f'u ka ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ jɔsen min bɛ Mali la CEDEAO a bunakun kan ko Mali bɛ n'o yira CEDEAO la dakun min bɛ Mali n'a lamini jamanaw cɛ CEDEAO ko hukumu kɔnɔna la n'o tigɛra ko min mana bɔ a la k'o na ye a bɛ digi anw na koyi jɔn ko Ala ko nka min ye gɛlɛya kunfɔlɔ ye nin t'o ye k'anw sɔrɔ anw b'a kɔnɔ a mɛnna CEDEAO ka sabula k'u bɛna dɔ wɛrɛ fara o kan k'a sɔrɔ ko min t'u ɲɛ sira la ko Mali tɛn'i sigi k'o lajɛ kɔnɔwari mercenaire kungo u bɛ fɛɛrɛ de ɲini a la an bɛ se ka bɛn a la cogo min nka ka ɲangili ta k'anw sɛgɛrɛ korowari kama ani olu ka mercenaire 46 kama k'o y'u ka fan sugandili ye o kumana malidenw fana b'o faamu cogo min na kun tɛ CEDEAO ko la k'an bɛna wajibiya an ka marakɛbaw kan u k'an bɔ CEDEAO la o bɛ wolo fɛn fɛn na an sɔnna o ma o bɛ taa kɛ fɛn fɛn an sɔnna o ma ko n'an bɔra CEDEAO la o kumana a bɛna min kɛ anw n'a tiɲɛna anw ye k'a tɛ tiɲɛ anw dɔrɔn ye a bɛ tiɲɛ CEDEAO jamana hakɛ min ye u b'o dɔn tɔn yɛrɛ k'o y'a ko bannen sabu kɛ jɔsen min bɛ Mali la farafinna bankun ka tilefɛ jamanaw kan a dogolen tɛ maa la ko ni CEDEAO bɛ k'a k'a dɔn a ɲɛyɔrɔ jira a ko la k'a ka fan sugandi k'a fɔ k'olu bɛna anw ɲangi k'a sabu kɛ kɔnɔwari mercenaire kungo ye k'u k'a kɔrɔbɔ n'u y'a kɔrɔbɔ a na mɛn ka lakale a mana wolo min na CEDEAO ko k'an n'an sigi k'o lajɛ u ka kɛta ye u kana i k'a dɔn fan dɔ sugandi dɔ kan ye nka u ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa fɔ a ko dakunna yɔrɔ min na nka ɲagili ka bɔ nin na nin t'u ka sira ye gabafura ka bɔ baden d'a ma kiritigiw tɛ kiri tigɛlaw tɛ o kumana ko u y'u ta kɛ yan o kura anw na nka n'u ye nin kelen kɛ ko nin tɛ diya dɛ malidenw tɛna jɛ n'a ye wa an t'an ka fanga to u ka to ninnu bolo nin cogo la an bɛ fara u kan k'a kɛlɛ kɛ min ye fasiri ye a kɛra i k'a dɔn Elhaji Mahamadu Gaba fɛ anw y'a bɔ Soire de Bamako ka bidon bɔli kɔnɔ kɔrɔmɔgɔ o sira kelen i k'a dɔn o taamani senfɛ min ye Abubakar Sidiki ye ale taara tubabu b'a fɔ ma il est parti plus loin Abubakar Sidiki i k'a dɔn k'a fɔ Korema Maado u tɛmɛnen ka bɔ yen membre du CNT do Musa Sayon Kamara ale kɛnbɛ ni ka Abubakar Sidiki i k'a dɔn fɔnba ale ka fɔlen ni ka da se o ma a ko réaction de Korema aux conclusions du sommet ordinaire de l'organisation ouest africaine ko CEDEAO n'a aucune prérogative pour donner ordre à la justice malienne a fanga t'u bolo a yamaruya t'u bolo wa tɔn yɛrɛ sariya ma ko fɔ abana
o da to ikado korema ma nyema danga no be ikado honorable Aboubacar Sidiki fomba ne kale kofo o ko o kuma olu mu sigi ne ko da global ni zigi u ye nin ko ni ka ta ka lajɛ ku yɛrɛ ɲininka ko yala mundo me ikado ka fɔ nin toy ma ba mele si sera ikado ka fɔ toy ma yala diden dugu jumɛn ye toy ni ka kin ko sabu ke k'i ta ka lajɛ i da sera kɔrɔfɔ caman ma min bɛ Musa Sayon ale ka fɔlen kɔnɔ nka Aboubacar Sidiki ko ka ale bɛ hakililajigin kɛ ko min bɛ tali kɛ CEDEAO yɛrɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ munna communiqué ye ikado tile 2 sɔrɔ n'o ye communiqué finali ye a ma se ka bɔ fɔlɔ o kuma ko boy k'i b'a ye k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ ɲininka CEDEAO jamana bɛ se ka taa fankelen sugandi nin ko la cogo di maa 46 olu kun kan ko kuma tɔn minnu ni jamana bɛɛ lajɛlen b'a la tiɲɛ don anw bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ bi tiɲɛ don ɲɔgɔn fanbaliya bɛ anw ni k'a dɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔw la nka k'o kɔrɔ tɛ i k'a dɔn k'a fɔ fankelenma baara o ka ye nin ko in kɔnɔna na i k'a dɔn min bɛ Aboubacar Sidiki ko fɔ ka bɔ Korema kɔnɔna na k'a y'i kanto k'a fɔ olu kɔni ka ye ti dɔwɛrɛ ye olu bɛ bilasiralikan min kɛ o de ye k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ CEDEAO la u ye sariyaw la kofɔ u ye sariyaw ni k'a sɔsɔ u ye jɛmu fanga ni ka u sen terege a la ko sabu k'u ye fankelenma ko ku u tɛgɛ da maaw ka bi maa 46 k'a dɔn ko siga tɛ a la ko i k'a dɔn maa olu tɛ a fɔ k'a dogo dɛ ko mercenaires de don i n'a fɔ Korema mɔgɔw y'a fɔ cogo min na wa ko n'i y'a i k'a dɔn CEDEAO ka nin fɔ ko mun bɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ bali ni ka i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ni ka a Mali attaquer justice la a tiɲɛ a ka ɲini an y'a ɲini an bɛ taa ko da Nations Unies ɲɛkɔrɔ u sɔnna wa ko bi ko i k'a dɔn ko Côte d'Ivoire jamana kun ɲɛmɔgɔw bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ k'a fɔ i k'a dɔn nkalon d'an bɛ an ka mɔɔw la anw ka wolomasiri tabaw minɛnen don o kumana ko ka damakasi sɛbɛn kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali walima organisation régionale olu dɔw i k'a dɔn kiriko la nka ko o ma kɛ ko CEDEAO bɛ se ka dalilu jumɛn ta u na se ka i k'a dɔn sanction jumɛn ta ni ka Mali masɛgɛrɛ k'i hakilila jiginna min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Aboubacar Sidiki ni k'ale kofɔ a ko olu ka laɲini mun ye bi o de ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin maa 46 i k'a dɔn olu CEDEAO jamana fana ka ɲɔgɔn ye min kɛra kalo tile 4 décembre kalo Abuja kaw fɛ jamana wo jamana ni tɛgɛ bila i k'a dɔn nin gafe la ko Mali ka a ka ambassadeur bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ yen ani u ka maa minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA la yan nɔ u ka délégation minnu bɛ MINUSMA yan ko k'a bɛɛ lajɛlen labila ko k'a sabu kɛ mun ye min ye Aboubacar Sidiki ko olu ka ye mun ye bi sabu ko nin ko in ko a bɔlen don i k'a dɔn k'a fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn olu b'a ɲini k'a dɔn jamana marabaaw fɛ kalo 1 in kɔnɔ u ka fɛɛrɛ tigɛ CEDEAO nin communiqué min kɛ ko bonya t'a la tanga t'a la ka ɲɛsin jamana ma ka ɲɛsin Mali ma segi ka laban u ka maa minnu bɛ MINUSMA na yan ko ka sira di olu ma wa k'o tɛmɛnen ka bɔ yen olu b'a ɲini maa 46 minnu ni olu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni tɛgɛ dalen bɛ u kan hali bi u photo ma yira u ja ma yira u bɔyɔrɔ ma ye o kumana o min bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sutura la ko ka da kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka k'a siri Gaba y'a fɔ a ko ni CEDEAO ma farati u bɛna ni wolomasiri tabaw kungo tɔ gɛlɛya k'u lebu da kɛnɛ kan k'a sabu kɛ fɛn min ye ko hali ni bilali ko bɛ u ma ko ni sanction in taara k'u tɛ bila bilen o y'o bannen ye u bɛ kiiri k'u kiti yan nɔ k'u bila yan o fana se b'anw ye ni min ye cɛ i ka n'u minɛ kɛ ayiwa n'o tɛ k'u bɛna an tɔ dusuba kasa wa u bɛna an tɔ de muruti ka bila CEDEAO la o ye kelen ye filanan ni minnu yɛrɛ bɛɛ bolo la u bɛn'u kungo gɛlɛya fura yɛrɛ tɛna ye min na bilen en tout cas ni ye mun da kala jan ye kumaw ye sanction sigikun la sanction kɔ CEDEAO de la ka mun ɲali kɛ jamana jumɛn kɔnɔ kabi tɔn in yɛrɛ sigira fɔ bi hali nafolo ko min y'u ka baara u sera k'a sabatiya a bɛ baara la wali nafolo la aw dɛsɛlen k'aw ta yɛrɛ hali bi baasi tɛ o ye kelen ye waati min mana olu jɔ u b'u sago kɛ aw kun siɲɛ ka bɛn n'o ye olu de y'anw dilan o CEDEAO yɛrɛ min sigilen filɛ nin u bɛ ɲɛci jumɛn b'a sigili la ni u ka réunion ni gâteau tigɛ ni boisson min tɛ ka sɔrɔ ka taa biye ɲamaku ji kumakanw bato ni manamanakan de y'an da la an ka bɔ a la bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ n'an bɛ sa an ka sa kelen ye awɔ walahi n'an bɛ sa an ka sa kelen ye wa n b'a dɔn n'an bɔra
koni mi eliti mba leta eliti ibaye ka fo Bamako ni Alger koni yeki waro duma ye tuguni abe fo fe mi makoni mereki o kuma de banche bi okay Abubakar Sangare ale ni sebe ikado eliti kono akoko Mali Digital Award ikado ko olu ye jere baboloda ka beni alamusa do ikado December kalo kile folo temene ba flani mwani fla saina kera ikado anga nyona jere Europa mimbe Centre International de Conférence de Bamako aywa ko anga jengo manyo yani Algeria jamana ni nyonche o kera sabu ye Algeria jamana alasgide mi manfe ya o tara kene ngai no ujera ku hakilina ufale ni nyonye aywa fe mi ikado abonya be kunsigede minga abnambe kunsigile maminga bonya kono o de anga ministry mi nyeshine ndo kuna foni ani kuna foni charengo ulu ko tabuloma ani labana kuna foni tabla tasira nunu metra Aruna Touré ikado ka fo ko sigiga kuma enu kwa mako tablu rondu ikado kwa ko ningera doni karamo de mani nyonche nimeriki ko siraka aka jami nye nimeriki barakela kungulu akli fere new ani kungulu ba dama kulu de na haglina ufale jengo manyonya ninja mana fulani nyonche ko kera ko fambaye nimeriki ko ani startup ko olubna ke ikado akokolo mayoroe minye ikado ko makeme bonyongo abela jire hakli fere ne tigilamani doni karamowe Algeria ka ni Malidew olu de kamarula nyonga digital ko osrafe ni ikado ka foko mbasa ka bara do buluda kasira jele dogla amse ga jeko mani bara na chugo mina akaka jamana fula bekan nafaye Algeria ni Mali okmana ko ikado ka fo ambe ka anta surala akaka ambela jile munamfanye fe minye ikado ko minye nimeriki ko ka tabala kuni ya jatemine ikado abarake ba jule munumbi ana doni baba munumbi no ko ani ikado musa katigila ma munumbi no befega barake ni sirafe ko bere kangi yaklina fale ni ngoina ka baraka doala ko ni kajidi ke otasrala o jidi be ke chugo jumena nimeriki ko areka basoro ikado farafina bangunga anjigi kanada ma wore ko tabuluka anyere ka an halala soro an tabulula ango ka an sago na ndungo ye o katanya na sira ofana fe ko nunu ye feunye ko jamana fulabi ni hakli fere kata fe min sirafe sagla ka ushoni sigo ko de ka kusebe ko ni yal jatemine ni nye ko baye mini manga ta ka an flash da jamana fula inga jengo manyonya konnala Algeria ikado ka fo ala sigide adasira kuma chama mai Malide munu mvana kumbe aywa ko Algeria ni Maliche o jamana fula che jengo manyonya ere bole koy minye ikado soro na sirafe anga jengo manyonya ko fana farida ani barake nyonya ko ke ka ko ere ko sundo fe minye ikado haklina intakunye jume ka jere nyere sigi abeke sababu ye famfula bela jele bi haklina nyumandi ku tanu blado okmana minye ikado abinya chugo mina afafula befe bebi tak nosoro ala chugo mi mitalike nimeriki kola ani startup kola obeka blasinga ka jidike ola ka sabuke minye latike bara tabulu de beke ni nunu nye bi okosi ka kuma ika barka famba sinsina odeka abeke sababu ye funangani munombe no lubna ni bara numbuloda ko jeune entrepreneur ulu biseka jide uga bara tabulu fe ma wore obiseka nyebo afe chugo mi ka tabulu ta ka sabuke jere bara bulu dimna keniye okuma ya noche kongo mabe nobokola anga ndomne nenena ko mamunu nye ni ngola be akunye malika konganye sura akola akajanga mali rekilente anaje ngoma jamana mimvle ne no Algeria beki ta sura akola kake jamana flagat noy odela ko manyema mi no digital award ale manyema mara maiga ada wologem ada ikado ka foka ni labe ni haklina inde tabulu rondi ngono ya buya ka tanu ko sebe ka foko ni haklina mi vle ni ko haklina nyuma mateme aka wako entrepreneur munumbe ani kado munumbe no association professionnel lui nimero ko nasra fe jere fa bela jire fe ani startup ko nasra fe ay wako niyo jatemine ay wabai ka fo ko alala ko kuma munum vle ni ko kuma barka maundo wa kuma nafa maundo mununganga tabala ay wa mini Aruna ikado Touré aleko kabe akandi uma ka foko ni bara masina munumvle ni nyumaundo ni jidi siraudo ko gouvernement na toko udemeni na abada ko ngani ya min talevlu fe aywa ko mali gouvernement fana bu deme ko ngani ina ubise ga senze ga sa da kuna chugo mina nyomfe ferende bali munumbitige ola ya sa minye nimeri ko otabulu ye ubise ga ke fensa batile anfe ya beka nafa bo ay kado ko obunake ulu fana ka se oye kanyeshi uma Algeria la sigide mbia no yes son excellence was
Awaz. Son Excellence Awaz Riash. Ye mba fi sura ko ga grene. Son Excellence El Hawash akuma dolama Riash. Ale aye Mali tanu ka barikada. Na krengene la min ye Mali Digital Hour amma nyema ana barakelaw ayulu de tanu ko sabu hakna imbora ulu de la. O hakna bora mamina ni ya me ba jide o ya sura sigira senga. O kuma ko Algeria ni Mali fana che ka sugandili taka ulu sigara ko e bunya baye o fana kuna wolo ulu bulo ulu fana tuna min blaka teme wa ubu wasado akola o ku bal afemi fo ulu fana ka deme o na fara mari gouvernement ka deme ka ko tuna ko tige ula chugo shila fo nyeka soro ni ngoy na wa ikado jiri ka ke afarana abi fo mi mako nimeriki adi sarto bo ka nye soro malla fo ka fa tuti wa ka sangare ni ale ga nobla se banya bo elitika bidon boli kono kororo ami elitimo ni ko fo faranywanga la mimbe ni ka tedere nouveau ale fana ko fo wati tamana ko so ngona tabela jele afuma ko ordre des infirmiers ikado ko lu farla nyanka ni ka uka samba fla ani mugan ani fla barakele ni ka ikado ujabi ko lu yira samba fla ani mugan ani saba ikado munno ngania munun latara ufe o kuma ko ordre des infirmiers ikado farla nyanka infirmiers u farla nyanka ni ka ni sigin ka ke akara kunungo araba kalo kli wulum vlan décembre kalo katika ulu feino padriba no ya adama jabate ako ko ningera jama farla nyanka bay ni manyama chaman tumbe ni me ikado Mamadou Dambele kufo ale tunye kati pumana ikado uka noro blai utemene ko ka bui conseil du cercle mimbe kati o manyama Mamadou Zele Traoré o foka se ikado ka fo secrétaire général mimbe conseil de l'ordre des infirmiers ale kuna no be ikado Sidi Kulubali ni ka ale kufo ni manyama chama nga faranywanga ikado dadu na korofo chama na secrétaire général mi no o ordre des infirmiers aya ira ka fo ordre des infirmiers uka bara kelu ani ngania munumbe ubukono bi oye wala sa se ka kenya obse ka sinzi chugumina sango anga jamana tugu dugubaw ani tugudaw ikado olu bara munu ubibe ikado infirmier barama tugudaw fara ikado mi no bitalike dugubaw kan ujoro mi ni ube ikado kenya so konnana ye bara chama mununga udado na nimbela dilela Sidi Kulubali aleyo lase utemene ko ka bui mimbe ikado kalan so munu no lu nyesine do kenya ko la sabatila olu kai ma loro black min to me ye ikado madam Kulubali araba dambele ale fana yaka wasa ira kosobe ako ordre des infirmiers u ka fara nywanga obi ke sababu ye mimbi talike infirmier bara obi wa wulika jomununge ani gele munu kololo munu fana ni ikado se ku lasoro ni fara nywanga kera koromro ikado ko wasabina ko businve mimbi talike kene ere dimfa no bi ikado nuhum jara kufo oku nuhum jara ale fana yaka nisonja ira kosobe kati sugandele ni katani bara nunke samba fla ani muga ani fla temene ko koromro mimbi talike samba fla ani muga ani saba mimbe infirmier u ka chesiri munu no lu bara bi sena ikado kama nyema ya ira ka fo taman de bina fara ukan la nyini wara munu no lu bebi wode ka fo ulu ka se ka da madani ka laban ka nyira ikado jamana mara bawula tugula infirmier ya abse ka da do bala ani ka do gbele munu no lu fana be ukan ikado collectivité ani ka se ikado ka fo administration yere ulu bi joda munu ni ko ulu ke ulu ka se ka taman fara u bara ka tugumina ikado ku kon ye la nyinu ke wala sa mimbe talga samba fla ani muga ani fla o jabu kofe samba fla ani muga ani saba koromoro ikado ngafo ufana bara buldalew ku daduna ula ne ka beladele ke shiri katika ulu feido alhamdulillah baraba jabate ale ka ikado ka fo fatire niye faranywanga ikado ukonnana ka jabate kani gater barakela befo ka yere fo la seke ko nyana nimbi dansiki bi kuna fone o kono kuma ulu la selila